ko in kɔfɛ fɛnɛ n'i ye journal in kɔnɔna hakilinaw kalan nin b'a kɔfɛ n balimaw mɔgɔw b'a la ka bɔ ko kuma in ye tiɲɛ ye dɔw ko nkalon don nka an bɛ min fɔ président Asimi ye fɛn kelen min ye fangaw bin o ti dɔwɛrɛ ye dɛ ka tɔɲɔlikɛla ye k'i ɲɛ tɛba kan k'i teri don i jɛɲɔgɔn don k'i baarakɛɲɔgɔn don ko nin ni i bɛ jɔyɔrɔ kelen nin ni e ye fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ Asimi mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ a bɛɛ ka fanga ye gɛlɛya sɔrɔ n'Ala y'i kɛ masakɛ ye ka na kɛ kojugu seere n'Ala y'i kɛ jɔyɔrɔtigi ye e ti faama ka faama ye e ti fantan dɔrɔn ka faama ye e ye bɛɛ jɛ de ye Asimi ni marché minnu dira k'a dira ni tiɲɛ don ministre min b'a yɔrɔ la ni tiɲɛ don a ka bɔ a ka kuma n'o tɛ an bɛ don min na ko bi kuma min fɔlen don mɔgɔw bɛ ka da o de la wa o de ye tiɲɛ ye an bolo fɔlɔ yanni an ka version sɔrɔ mɔgɔ si ka kunnafoni di tɛ se ka tanama ko ye k'a ma ɲɛ journal dun y'a sɛbɛn journal min y'a sɛbɛn a journal tigi bɛ yen a bɔyɔrɔ dɔnnen don yanni an k'a fɔ ko nkalon don ou bien ka fɛn wɛrɛ fɔ bolo ɲɛsinna yɔrɔ ma olu yɛrɛ ka bɔ u ka kuma entreprise ninnu tɔgɔ fɔlen don u jatigiw fɔlen don n'an bɛ kunnafoni di an kana kɛ parti pris ye an b'a la k'a fɔ ko minnu ye faso wari ta k'u ye sow jɔ k'u b'a la ka boli an b'a la k'a fɔ ko minnu bɛ la k'u bolofɛnw feere ka boli olu kun ye don dɔ fanga mɔgɔ de fanga kana kɛ ne b'a kɔnɔ ne latangalen don ne kisilen don ni fanga banna tuma min na an bɛ se ka ɲɔgɔn ɲini daminɛ ne bolo justice kan ka baara kɛ sisan de nin wagati in de la procureur kan k'i yɛrɛ autosaisir dossier in na o ye ne hakilina ye ka taa nin ko in ɲɛɲini journal min y'a sɛbɛn ka taa ministère de la sécurité intérieure la hali n'a y'a sɔrɔ sɔrɔsi de b'a kunna o kuma na ka taa lajɛ min don n balimaw n'an ko Mali kura ɲɛnawoloma man ka ye Mali kura la n'an ko Mali kura maaw ka damakaya justice bolo k'a fɔ bi e b'a la ka dɔ poursuit k'o ye wari dun kunu min yɛrɛ ni bolo jɔr'o la ni n balimaw an kun bolo ko yɛlɛma minnu kɛra sirakun wari minɛw la ani karante minɛli yuruguyurugu wariko la an kun bolo ko yɛlɛma minnu kɛra adamadenw ka surafɛn misɛnnin na surafɛn wari misɛnnin minɛli la an kun bolo ko yɛlɛma minnu kɛra n'i ka papier bɛ yɔrɔ min na k'a tɛ d'i ma n'i ma dɔɔnin sara ayiwa an bɛna an balima dɔ ka seereya lamɛn ale bɛna seereya da an ma seereya min an b'a lamɛn ladilikan jɔnjɔn b'a kɔnɔ ale yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ namara in a dɔ kɛra ale yɛrɛ la n balimaw n'a y'a ka sirakunw lajɛ hali sini yuruguyurugu baara min b'a la ka kɛ seereyaw bɛ yen k'a fɔ ko kelen ko o de b'a la ka continuer ka kɛ an b'an balimakɛ lamɛn n'a y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min an balimakɛ bɛna a fɔ an ye an bɛ se k'an ka jamana bɛ se ka lakani cogo jumɛn terrorisme bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn yuruguyurugu bɛ se ka ban jamana kɔnɔ cogo jumɛn an ka kiiritigɛlaw yɛrɛ ko ka an ka u dɛmɛ ka fɛnw dénoncer Mali bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo di ko maaw ka taa da ɲɔgɔn na ka taa fɔ ne ye marifatigi ye kungo kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ nin gɛlɛyaw bɛ yen ni nin kuma ninnu ye tiɲɛ anw jigi bɛ Mali min kan k'a fɔ ala k'an bɔ Faransi bolo ala k'an ni Irisi cɛ bɛn ala k'a kɛ Union européenne ka fara anw na Mali k'i jɔ n'a yɛrɛ ye est ce que bi n'an ka nin yurugujurugu in bɛ ka se sɔrɔ est ce que an mago bɛ Mali min na siniɲɛsigi la est ce que an bɛ se k'o sɔrɔ wa est ce que an ka jamana n'an tora tan est ce que an bɛ se ka fɛn bila an denw ɲɛ wa est ce que n'an tora tan minɛnw b'a la ka don ni an ye kuma fɛn fɛn jateminɛ mun na n y'a k'a la
nin bɛɛ la mobili kɔnɔna tɛ lajɛ fɛn ɲuman b'a kɔnɔ fɛn jugu b'a kɔnɔ ne ka laɲini ye lakanako in dɔrɔn de Mali faamaw an kana fɛn bɛɛ kɛ bagabagali ni siran ye an kana fɛn bɛɛ kɛ fangalataga ye an kana fɛn bɛɛ kɛ datuguni ye an ka hakili jagabɔ an ka ko dɔw lamɛn an ka dɔn dugu foyi tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la tɔɲɔli la a tant que an bɛ tɔɲɔli la an tɛ sini ye dɛ faamaw ka wuli ka jigin ka taa dugu ma ka taa fɛnw lajɛ k'a tiɲɛw lajɛ k'a lajɛ Mali jigi ye Mali faamaw de Asimi an bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye ni seereya ninnu filɛ nin ye a ma kɛ ne ɲɛna a kɛra minnu ɲɛna u bɛ yan u ka telefɔni nimero bɛ yan u ko k'a kɛr'u la an k'a to faamaw ka bɔ a kalama nin y'a faama ye sira dɔ ye donc an ka laɲini tɛ foyi ye an tɛ yan n'an ye ni min ɲɛna don min na an bɛ tɛgɛrɛ fɔ o la ni min kɛra don min na k'a ni sariya ti bɛn an b'a fɔ aw ka lamɛn a k'a dɔn munna directeur tɛ a lajɛ munna directeur ka lajɛ ka taa u yɛrɛ ka taa terrain kan an ka finitigi ɲɛmɔgɔw aw yɛrɛ ka taa tiɲɛ lajɛ o bɛ nkalon bɔ anw da an ka kɛ a kuma bɛnnen t'anw da parce que Mali tiɲɛ kuma fɔbaga tɛ bɛɛ ye tugun n'i y'a fɔ ko e n'a fɔli mankan aw minnu bɛ yen n'aw bɛ sara a kama aw yɛrɛ ka taa a ka taa maliyɛnw ka degun lajɛ walahi n'an ye nin kɛ hali ni Faransi taara an bɛ se k'an jɔ n'an yɛrɛ ye n'an ye nin kɛ hali n'an ye Faransi gɛn walahi an bɛ se k'an jɔ n'an yɛrɛ ye fangow de bila an kunna an k'a dɔn dɔ kana balo dɔ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ maliyɛn n'i ye maliyɛn ka transition yɛrɛ tanu ni ju bɔ tɔɲɔli la a tɔ b'a dɛ maliyɛn ko ka tɛ tɔɲɔli de fɛ donc an ɲɛ b'a la nɛgɛjurucilaw ka waati sera an bɛ taa nɛgɛjurucilaw fan fɛ o kumana allo salaamaaleykum. waaleykum salaam i bɛ direct la dɛ. ala ne le Touré le grand Boubou Mabel. Touré le la Guinée. Touré. C'est pas la Chine qui peut sauver le Mali. Mais femme malin yɛrɛ ka da ko dɔ la. Allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. c'est Boubou Mabel. Awɔ Boubou Mabel don.